aw bisimila ko bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ ni i n'a fɔ san o san groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a bɛ tile kelen lajɛrɛ kɛnɛ sigi sen kan ka kɔn hijilataga ɲɛ walasa hijilataden minnu bɛ u ka jɛkulu kɔnɔna na k'olu lafaamuya hiji kɛko ɲuman na. Alamisa don u ti kalo tile 18 samiya sanji fanga bonyana kosɛbɛ Bamako fan dɔw la a kɛra sababu ye sirabakana tɛmɛli k'o gɛlɛya kosɛbɛ bolifɛntigiw bolo ani sennamɔgɔw ni y'an don kan ye bakuruba kunnafoniw na sɔɔni minnu bɛna walawalali caman kaw ye aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la i n'a fɔ ko san o san groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u bɛ tile kelen lajɛrɛ bila sen kan walasa u ka hijitaden minnu bɛ u ka jɛkulu kɔnɔna na k'olu lafaamuya hiji kɛko ɲuman na ani yɔrɔ minnu ni u bɛ taa a kɛnɛw kan hiji kɛko ɲuman yɛrɛ sabatili baaraw la k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ani k'u lafaamuya olu la an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sirifila Jabaranin tɔgɔ la Amadu Kamara a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali u ye fɛn minnu sɔrɔ o de filɛ ni dugubla o ka fisa ni ladalawuli ye o kadra kɔnɔna na groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ale y'o faamuya kosɛbɛ bari sabu k'a da kan san o san ka sanga ni iji labɛnw ye u bɛ don kelen suganti k'u ka ijidenw k'u kunnafoni ka tila k'u bilasira ni hakilinaw ye min b'u dɛmɛ u ka hiji tako ɲuman na. lisani yafqahu qawli alhamdulillah an bɛ alabato min gun kan sisan o de ye hiji ye groupement des leaders spirituels au tɔgɔ la ni o ɲɛmaaba ye an karamɔgɔ n'an ka sirifukɛ ye Seyid Usman Marani Haidara ye n'o ka jɛn ye bolofara min b'a kɔnɔ n'o de ye minnu bɛ wajulu ani kalankow fɛsɛfɛsɛ an ka ɲɛma Dr Hamza Maiga ale sogolalen don ka da k'ale maison haji directeur ye ala ka baara ɲɛ a bolo alhamdulillah an ka ɲɔgɔn hakili lajigin k'a lase an ka hijidenw fana ma hiji fɛn jumɛn de don ani an ka kɔrɔlen hiji tun bɛ kɛ cogo di an ka bisigi ye kalanbulon ye an y'a dayɛlɛ hijidenw ye tahta riayati wa amri idarati tajammu'i groupement leader spirituel du Mali a bureau national an ka ɲɛmaaba ka diɲɛ kɔnɔ an ye nin kalanbulon in dayɛlɛ hijidenw ye jango kan zeko kɛ u ye Allah subhanahu wa ta'ala kama alsilamɛya barika kama an zigira ka jamana dɛmɛ ka jamanadenw dɛmɛ an balima alsilamɛ cɛman n'a musoman minnu bɛna taa hiji la an balimaw don Mali denw don a ka kan alakira sallallahu alaihi wasallam fatule ala y'u ni anw minnu tile bɛn an k'an zeko ni kɛ u ye soma sama ye n'u sera ye u ka kɛta ani u ka fɔta ka bɛn ala ka yamaru ma. o kadara kɔnɔna na ɲinanta groupement leader mɔgɔw jabala la u y'u ka ijidenw bɛɛ lajɛlen wele ka n'a ka kunnafoni d'u ma ka hakilina d'u ma hakilina minnu bɛ se k'a to u ka iji sabatili ko ɲuman ani wɔrɔba minnu bɛ Maka ani Madina yasa u ko olu matarafa iji kɔnɔna na. o kuma hiji in kɔnɔna na fɛn caman de b'a la yɔrɔ caman b'a la minnu ye lahɔrɔma yɔrɔ ye ni hadamaden kan k'olu dɔn k'olu lahɔrɔma ɲini o bɛ fɛn ye i ka diɲɛ na fɛn ye lahara o kuma na hukumu kɔnɔna na an ka karamɔgɔ minnu n'olu bilalen don groupement kɔnɔna na ka diinɛ lase olu y'a k'u yɛrɛ ma wajibi san o san ni nin waati sera u ka jama fara ɲɔgɔn kan ka na sigi maa minnu ni ala ye maganta nɔgɔyaw ye yɔrɔ minnu ye lahɔrɔma yɔrɔw ye u ka se k'o yɔrɔw f'u ɲɛna ayiwa yɔrɔ minnu n'a sɔrɔ tali ka ɲi n'a bɛ se ka nafa ɲɛ mɔgɔ ye k'o yɔrɔ f'u ɲɛna yanni u ta kuma cɛ u yɛrɛ kan ka mun kɛ Magan ani Madinɛ u kan ka mun de k'o la ani u kan ka ladabu jumɛn kɛ Magan ta la u k'olu fɔ mɔgɔw ɲɛna o de la an ka bi sigi la nin belebeleba ye o kuma na alhamdulillah rabbil alamin an ye jama wele jama nana u bɛna taa baara min na fɔlɔ f'u k'a dɔn k'a fɔ baara in ye ala ko baara yɛrɛ ye yɛrɛ jira ka bɔ a la tɔgɔ ɲini ka bɔ a la o ye fɔlɔfɔlɔ filanan fana mɔgɔ minnu bɛ da o kan ka taa n'u b'a fɔ o délégués olu bɛ kumakan minnu fɔ yen nɔ ka kumakan bato u k'a dɔn k'a fɔ délégués ninnu bɛ taa olu de kama olu ka hiji kɛcogo ɲuman o de ye délégués fana ka laɲini o kuma na ani fana dɔgɔtɔrɔw bɛ ladilikan minnu fana f'u ɲɛna ani mɔgɔ minnu bɛ bɔ ani banaw ye k'u hakili to olu fana na ayiwa dumuni cogo minnu bɛ yɛlɛma ani ka fara kan u bɛ bɔ yan u bɛ jamana de kɔnɔ u bɛ taa jamana wɛrɛ la jamana bɛɛ n'a sariya don jamana bɛɛ n'a tabiya don o kuma na magankaw fana i b'a sɔrɔ sariya dɔw de b'u bolo ko dɔ bɛ bɛn o tɛ bɛn magan ko dɔ bɛ bɛn magan o tɛ bɛn yan u fana k'u bɛn ni jamana sariya ye an b'o ladilikan dama dama de fɔ hijidenw ye yanni taa cɛ groupement leader tɔgɔ la.
groupement leader spirituel musulman du Mali maaw ka fɔla u kɛlen bɛ ka nin laɲini bila sen kan min b'a to iji bɛ nɔgɔya u ka ijidenw ma cogo min na ka sanga ni iji yɛrɛ bonɲɛ ani a karama ye. An bɛ to iji lataga ale kibaruyaw ka dara kɔnɔna na agence Sahel voyage Mali ale y'a kanu ka yɛlɛma kura don hiji latadenw ka dugutaga cogo la sani u k'u tilen n'u ye Arabi Saoudite u y'a kanu k'a fɔ u ka hiji latadenw u bɛna tile 3 kɛ n'u ye fɔlɔ Turki jamana kɔnɔ. O kibaruya in a bɔra ka bin tarata don tɛmɛnen de ye maison du haji la mɔgɔba caman fana de tun bɛ kɛnɛ in kan Mokhtar Bagayogo ani Seydou Ɲare olu fana ye fɛn min sɔrɔ o de ye nin. Adili min mene bolo ka se hijidenw ma komi ɲinan ta alhamdulillah rabbil alamin an bɛna se baaraw kuncɛyɔrɔ la tagaliko de bɛ ka dabali sisan mɔgɔw n'i bɛ taa hiji la i kana i sigi fo ni hiji taga yɛrɛ surunyana tuma min ka sɔrɔ ka wuli k'i bɛ labɛn sabati ne hakili la minnu bɛ fɛ ka taa san wɛrɛ olu kan k'u ka baara sabatili daminɛ k'a bɛ sisan u bɛ ko nɔgɔya olu ma minnu fana bɛ hiji baara kɛ a b'a nɔgɔya u ma n bɛ fɛ ka min fana f'u ye minnu bɛ taa hiji la ɲinan en tout cas agence de voyage fait agent filière ninnu bɛɛ fɛ u k'u hakili sigi ne hakili la ladilikan caman dira formation caman dira pour que mɔgɔw k'a dɔn u k'u ta yɔrɔ u sen da yɔrɔ ani u kan ka min kɛ u kan ka min fɔ u kan k'o kɛ cogo min hakili la o formation kɛra u kunna mɔgɔw bi da i kan fana mɔgɔ minnu n'u bɛ hiji baara ɲɛdɔn fɛn o fɛn n'u kan ka kɛ hiji la kalanw duwawu wajuliw o mɔgɔw b'an bolo an b'u da an ka hijidenw kan pour que hijidenw kana sɛgɛn. Sira iji ta wagati kɔnɔna na sa nɔ dabali fila bɛ Sahel voyage bolo iji direct kama dɔw bɛ bɔ u bɛ taa Cheikh Ahmed Tidiane ziyara Maroc jamana kan mais salon an ye ŋaniya ta fɛnɛ k'a ye an bɛ taa iji kɛ Maga ni Madina kiraba in de ka yɔrɔw lajɛ donc kira sanuma in a ka fɛnw maralen bɛ yɔrɔ dɔ la n'o ye Istanbul de ye donc kira sanuma in a ka jɛɲɔgɔn fɛnɛ olu ka fɛnw maralen bɛ Istanbul. Bon kira sanuma a ka denbaya olu fana ka bolominanw maralen bɛ Istanbul bien évidemment Istanbul iji dɔ tɛ nka ni mɔgɔ min taara i ɲɛda ni fɛn barikama ninnu kan a bi limaniya yɛrɛ na i la a b'i yɛrɛ farikolo ni la préparer ka taa kira ye baara min kɔ silamɛya kama ka taga jigin a ka jamana kan Madina ka silamɛya baara ninnu kɛ donc o de y'a kɛ an bɛ wuli ni mɔgɔw ye ka taa Istanbul a ma dan kira bolominanw dɔrɔn ma Turki jamana wagati kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ a ye dɛmɛ kɛ silamɛya la jidili la wagati kɛla a ye dɛmɛ kɛ silamɛya ka se ka yirangata ka taa diɲɛ fan bɛɛ kan o fɛn minnu bɛ yen nɔ nabi ɲuman wɛrɛw bɛ mun ka minɛnw maralen bɛ Istanbul jamana kan ka da se kun b'u ye wagati min na u sera maracogo ɲuman na an bɛ foli kɛ n'a y'a sɔrɔ maracogo ɲuman tɛ fɛn caman bɛ kira ka fɛnw na u tunun'an ma mais ninnu sera k'a mara n'i taara i b'a bɛɛ ye a yecogo yɛrɛ la donc mɔgɔw dun b'a fɔ kira alayhi salatu wasalam a ɲɛnamayalen don damu kɔnɔ hɛrɛ kɔnɔ arijinɛ kɔnɔ n'i y'ale ye n'i y'ale bolofɛnw ye i ye fɛnba de ye o bɛ nafaba de don i dusukun na donc ka mɔgɔw kɛ sababu ye mɔgɔw ka t'u ɲɛ da nin kan donc an y'o ŋaniya de ta donc an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ ministère des affaires religieuses maison du haji u bɛɛ y'an dɛmɛ nin kan. Sisan an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔli kan Usman Sogoro bɛ walawalali k'an ye an ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Gabon jamana kɔnɔna na fanga sinamatɔnw bɛ ka hakilina minnu sɔrɔ ka kɛ kelen ye o kelen tɛ bɛɛ lajɛlen fɛlako ye Kasir Oyemba ani Guy Zumba Dama olu ye hakilina minnu sɔrɔ ka fara Jamping kan yala o bɛna kɛ sababu ye ka farafarali don fanga sinamatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ Gabon wa tile 3 hakilina falenfalew kɔfɛ farafinna tɔnba Union africaine ɲɛmakɔrɔ Jamping bolo sina ale ma ka kɛ cɛbɔ ye parti 3 tɔgɔ la jamana ɲɛmɔgɔ kalatafili nata la Kasimir Oyemba ani Guy Zuma Dama u kelen bɛ ka wele bila fanga sinamatɔn bɛɛ lajɛlen ma u ka fara ɲɔgɔn kan k'u fɛngɛw kɛ kelen walasa u na sira tigɛ Ali Bongo ɲɛ kalatafili nata nka o hakilina in kelen tɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma u ye wele sera fanga sinamatɔn minnu ma u ka ɲɔgɔn yew senfɛ Pierre Calvel Mangaga Musavu ale y'a yira k'a fɔ ale ma don fanga ɲini na a selen kɔ a camancɛ an fan fɛ k'ale b'a ɲinbɔ wa ale kun ye cɛbɔ ye kalatafiliw tɛmɛnenw na san 2009 ale ka fɔla u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye o tɛ hakilina ɲumanba ye ale bolo a ka kɔrɔfɔw senfɛ tuguni a ko foyi t'a yira k'a fɔ parti tɔndenw bɛna taa kala fili Jamping ye kalatafili nata minisiri ɲɛmakɔrɔ in ka yetaw la ale y'a yira k'a fɔ fanga sinamatɔw kan ka hakilina wɛrɛw de sigi sen kan mun bɛna kɛ sababu ye u ka bureau de vote bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u k'u ka lasigidenw sigi ye ani ka laban ka quartier général sigi sen kan walasa u ka jaabiw bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o na kɛ sababu ye k'u kisi yuruguyuruguw ma kalatafili senfɛ wa minisiri ɲɛmakɔrɔ in tilala k'a yira k'a fɔ mun yɛrɛ ma bɛn ale ma fiyewu fɔ Jamping kɛra maa ye maa min wajibera ka kɛ cɛbɔ ye u ni ɲɔgɔn cɛ
wa tilala k'a yira hali n'a sɔrɔ Jinping n'a nana se sɔrɔ Ali Bongo kan fanga tilatilacogo u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o jɔrɔ b'ale la wa o de ye yɔrɔ ye Ginzumba Dama ani Kasimir Oyemba olu ɲinanen do o yɔrɔ minnu kɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Raymond Dong Sima ale kɔni ma dogo fiyewu k'a fɔ ɲɔgɔnyew bɛ senna halisa ka ɲɛsin nin koɲɛ in ma. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na maa jole minnu bilalen do u ka se ka jamana sariya sunba kura sɛbɛn ka na ni a ye u ka baara bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma. Jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara a y'a ɲini o maa ninnu fɛ u ka sɛbɛn kuncɛ k'a kɛɲɛ ni utikalo banyɔrɔw ye walasa a na se ka taa bila foroba kalata dangan kɔnɔna na référendum nka kunnafoni gɛrɛgɛrɛ dibaliya jamana sariya sunba in kan mun bɛna kɛ sababu ye ka kɛ 3e république ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye ka kumaw caya Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma hali u ka coalition majoritaire n'o ye RHDP kɔnɔna ye wa o de labana ka kɛ sababu ye u ka jɛrɛ sigi sen kan araba tɛmɛnen parti ɲɛma yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya baara in kan ka don cadre jumɛn kɔnɔna na. Rassemblement des Officiers pour la démocratie RHDP o ɲɛma Amadou Soumaoro ale y'a yira k'a fɔ fan dɔw fɛ dɔw ko sariya sun kura de don dɔw fɛnɛ ko yɛlɛma de kan ka don a la wa y'a yira k'a fɔ o kuma fila ninnu bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don parti kɔnɔna na maaw ni ɲɔgɔn cɛ a labanna k'a yira k'a fɔ u bɛ parti ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya bi walasa filiw ka bɔ baaraw la a y'a yira k'a fɔ fɛn min labɛnnen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Alassane Dramane Ouattara o de ye ka sariya sun kura de labɛn ka na n'a ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na nka hakilina minnu bɛ tali kɛ Sénat kura la n'o ye wasabulo fankelen ani ka taa se président ka danga ma n'o ye vice président ye ka taa se premier ministre jɔyɔrɔw ma o ye hakilinaw ye minnu bɛ ka tɛmɛ Bédié ani Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ. Congo République démocratique kɔnɔna na basigi bɛ ka don Benin kɔnɔna na ka kɛ ni wulikajɔw ye mun kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a nin na ani ka maa 20 jogin wulikajɔw senfɛ mun kɛra a dugu kɔnɔnadenw fɛ ka ɲɛsin u ka jamana gouvernement ma uti kalo tile 17 san 2016 maa caman olu de y'u ka nisɔngoya taamaw sigi sen kan u ka nisɔngoya taama in senfɛ u y'a ɲini Benin ɲɛmaw fɛ u ka taga bɔ u kunna fanga sira kan ani ka laban ka fɛrɛ ɲini ka dan sigi fagali la fagali min bɛ ka kɛ Benin ka denw na a bi san 2 bɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o nisɔngoya taama in labanna ka gɛlɛya don taamakɛlaw ani lakana tigilabaw ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a nin na ka taa se maa 20 jogini ma Benin maire ka fɔ la wa maire labanna ka dugudenw wele ka na basigi ma a y'a ɲini u fɛ ni maa ma bɛ ka fɛn laɲini walima ni hakilina wɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo fanga labɛnnen don k'o tigilamɔgɔw lamɛn ani lakana tigilamaw bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ Benin lakanali fɛnɛ la an bɛ waati min kɔnɔna ka kɛ ni araba tɛmɛnen uti kalo tile 17 kunnafoni min dilen don fɔlɔ o de ye wulikajɔ in sen fɛ maa 2 o de bɔnɛna nin na finitigilaka 1 ani sivili 1 maa 4 bɛ olu kɔni ka joginda kelen don ni marifanɔw de ye ani finitigilaka 1 fɛnɛ bɛ mun joginen don ni murunɔw ye denmisɛnnin caman de bɛ bi kiri kelen bɛ ka wele bila minnu ma ka kɛɲɛ ni nin koɲɛ in ye. Tunisie jamana kɔnɔna na a bɛ tile 15 bɔ Youssouf Chahed ale mun sugandira ka kɛ ministre ɲɛmaa ye utikalo bayɔrɔw la a bɛ ka ɲɔgɔnyew ni wulikajɔw boloda walasa a bɛ se ka gouvernement kura sigi sen kan gouvernement kura min ni fanga ɲini jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka maa kan ka ye a kɔnɔna na wa a ka gouvernement kura in sigili sen fɛ o kan ka kɛ cadre de kɔnɔna na cadre mun bɛna bɛn politique tɔn bɛɛ lajɛlen ma ani ka taa se forobatɔw ma olu minnu labɛnnen don ka dɛmɛ don ka ɲɛsin a ka gouvernement kura ma fanga ɲini jɛkulu ENADA ale kan ka jɔyɔrɔba sɔrɔ ni gouvernement kura in sigili senfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ gouvernement kɔrɔ tɛmɛnen fanga ɲini jɛkulu ENADA jɔyɔrɔ kelen de tun b'a bolo gouvernement na ka ɲɛsin ministriso ma ministriso min kun ka baara bɛ ɲɛsin baara koɲɛw ma Tunisie jamana kɔnɔna na nka zen na ka kɛɲɛ n'u ka dɛmɛ ye u ye mun ɲɛsin ministri kura ma o mun bɔra fanga ɲini jɛkulu NIDA kɔnɔna na ENADA kɔni bɛ ka a laɲini u ka se ka ministriso caman sɔrɔ gouvernement in kɔnɔna na fanga ɲini jɛkulu ENADA a ma ka laɲiniw dogo ka kɛɲɛ ni gouvernement kura min kan ka sigi sen kan o sɔrɔla u ka babu sentigi da la Sayida Unisi a y'a yira k'a fɔ u kɛmɛ ka baara sɛbɛkɔrɔ kɛ u ka wasabulo kɔnɔna na k'a fɔ olu bilama kɔni olu kelen don de fanga ye fanga min ni maa kan ka a hakilinaw ɲini ka kɛɲɛ ni o baaraw bɛɛ lajɛlen de u bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ caman sɔrɔ gouvernement kura kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ ministre ɲɛma ka kɔrɔfɔ la Youssouf Chahed ale kɔni kɛmɛ ka lɛdu mun di o de ye ka se ka denmisɛnninw ani musolakaw cɛya a ka gouvernement kura in na nka ma bugunatigɛli kɛ mun b'a yira k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu kelen kelen bɛna jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ gouvernement kura in kɔnɔna na. Sananga nga bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ alamisa don utikalo tile 18 samiya sanji nali bonyali a kɛra sababu ye ni ka sirabakanaw tɛmɛli gɛlɛya Bamakɔ faaba kɔnɔ fan dɔw fɛ
bolifɛntigiw ani sennamɔɔw bolo kosɛbɛ. Amadu Kamara ani Seydou Ɲare olu bɔra ka munumunu salo kɛ bolonfurancɛw la goudron-kannaw la. U ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Bamakɔ samiyafɛma dekun dan don k'a sababu kɛ ni sanjibaw nana gitɔrɔn sanfɛlaw fosse kɔnɔnaw a bɛɛ lajɛlen bɛ fa ji la bari ji ale t'a bolisira bila foyi ye. N'i y'a lajɛ bi sanji min nana e ka nin yɔrɔ ninnu filɛ ba in nin y'an ye Jelibugu gitɔrɔnba sanfɛ Kulikoro gitɔrɔn Jelibugu kɔnɔna mobiliw ani mototigiw u bɛ ka ji cɛ ci cogo min na. Jateminɛ la Bamakɔ gitɔrɔn bɛɛ lajɛlen kɔni a ye n'a fɔ ji bolisiraw de don k'a sababu kɛ ni sanjiba nana don min na ji bɛ sigi gitɔrɔn sanfɛ i n'a fɔ ji bolisira de don. E ka nin yɔrɔ in lajɛ ba in station ninnu kɔnɔna lajɛ gitɔrɔn sanfɛla lajɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen falen don ji la. Ni an ma an janto an bɛ siran min ɲɛ Ala k'an kisi a ma a bɛ na koyi k'a sababu kɛ taabolo jugu ni kɛwale jugu minnu bɛ ka kɛ ka ji bali ka boli a tɛmɛ sira fɛ olu bɛna kɛ sababu ye ka degun lase maa caman de ma. A ye nin yɔrɔ ninnu lajɛ aw ka ji lajɛ n'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ. N'an ma hakili to an yɛrɛ la ka fɔsɛn ninnu olu labɔ sirabankana olu ka dilan ka ɲɛ gitɔrɔn ɲumanw ka da min b'a to ji n'a nana a tɛ sigi a bɛ tɛmɛ. Ala ka a siran bonya ni a masiba ye. Samiyɛ sanji ɲuman Ala k'a di Mali ma ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi Amadu Kamara o de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin kuma in ye aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma.